An balima maliyɛnw an b'a fɔ aw ye ko aw salamalekum ni aw balimakɛ o n'aw denkɛ Idris Martinez Konipo ye kɔɲɔkɛ kurakurani hali mun mana yɛrɛ ma fara fɔlɔ ka bɔ a la aw yɛrɛ bɛ se k'a jateminɛ Saliya i tɛ kow yir'u la kɔɲɔkɛ kurakurani kow bɛ yen dɛ non tiɲɛna n pari la hali n'aw yɛrɛ m'a fɔ sisan n pari la Kara ça va? Oui, ça va. Ko bɛ cogo di? Tranquille, voilà. Alors papa n'a buzz Idris Martinez Konipo n y'o de fɔ an ɲɛna k'an to kɔɲɔso la n ko bezi réseaux sociaux sanfɛ ka papa n'a buzz to yen n ko non kɛcogo t'o la donc an wulila sisan komi cɛ ta o ye tile 3 ye dɔw bɛna n'a fɔ sisan e tɛ kɔɲɔso la de mun y'i sɔrɔ yan nɔ an fɛ yen cɛ ka kɔɲɔso dan ye tile 3 de n'o sera i bɛ se ka bɔ donc o hukumu kɔnɔna la an bɔra sisan an filɛ nin Kara fɛ yen an y'a mɛn k'a fɔ ko Kara ko a ye dɔ dusu kasi n'o ye Kunba ye a ye réseaux sociaux fan bɛɛ minɛ ka TikTok minɛ ka Facebook minɛ ka fan bɛɛ minɛ donc o de hukumu kɔnɔna la papa n'a buzz y'i sigi ka ko in jate minɛ dɔrɔn ka publication kelen frappé nka n ma mun fɔ aw ye a don Kara taara bɔ n ye fo kɔɲɔso la Kara nana n sɔrɔ kɔɲɔso la donc ni Kara ye fila fɔ mais bon bi an ko k'an bɛ nalen ka na kuma maliyɛnw fɛ ka na ko in kunkun n'a kankan bɛɛ ta ka di aw ma komi an y'o fɔ aw ɲɛna ni papa n'a buzz kɔni ye dossier minɛ dɔrɔn an b'o sɛgɛsɛgɛ k'o nɔgɔ n'o fɛn bɛɛ bɔ a la bi an filɛ nin ye Kalama an bɛ Kara yɛrɛ fɛ yen nɔ donc an bɛna Kara ɲininka sisan mun de la a ye Kunba dusu kasi mais jan'o cɛ Kara i bɛ se ka i yɛrɛ fɔ an ye fɔlɔ mɔgɔ minnu t'i dɔn u k'a dɔn i ye jɔn ye. Bon, moi c'est Kara Design, donc je suis comédien, mes productions, films, je suis artiste en un mot. Mais Kara, j'ai l'impression que tu es un peu timide en réalité parce que an b'i ye cogo min na et puis bon bi i tɛ ka se k'i yɛrɛ walawala o kuma fɔ pas dɔ bɛ yan. Non, foyi bon i yɔrɔ baara bɛɛ n'a canal don ni ne bɛ scène kan fana je suis pas comme ça. D'accord. Donc a bɛ ten sinon. Bon bi kɔni an filɛ nin ye aw fɛ yen nɔ donc n'a tɛ k'i ma basi ye n'an bɛ se ka don parce que jama bɛ ka commencer ka caya da la n'an bɛ se ka taa an sigi kɔnɔla la quoi donc maliyɛnw aw bɛ tugu an kɔ sisan an bɛna don Kara fɛ yen nɔ ka taga ko in jate minɛ a kunkun n'a kankan ka se ka olu bɛɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna. Voilà donc actuellement ni an ye Kara ninnu yɛrɛ ka so sisan an bɛna ka na an sigi sisan voilà donc sisan maliyɛnw Kara filɛ nin ye an bɛna dɔ yira aw la sisan Saliya nin tigi yiriw la nin ye jɔn de ye est-ce que c'est la même personne ale kelen don a Kara. Ouais, ale kelen de don. Tu es sûr? C'est vrai. Filani tɛ. Ale kelen kelen don. Kunba yɛrɛ de. Kunba kelen kelen. Ouais. Kunba kelen kelen. Kunba kelen. Kara ka Kunba. Ne ka Kunba. Ale t'a ka beauté la. A ka beauté n'a ka charme. D'accord, problème t'a la. An bɛ se k'an sigi sisan. Voilà. Kunba. Salam alaikum. Walaikum salam. Kunba ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la. Dusukasi tɛmɛna. Maintenant ça va. Maintenant ça va. D'accord, problème t'a la. Alors maliyɛnw a ye vidéo in partager affichage de bɛ yen bi ni Ala sɔnna ma an bɛna ko in walawala aw ye bi an y'o de fɔ aw ɲɛna kunpan fɛn fɛn bɛ aw la Kunba ko la Kara ko la an bɛna a bɛɛ walawala aw bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ qu'est-ce qui s'est réellement passé je sais que sisan b'a sɔrɔ aw dabali bannen don k'a fɔ ko nin ye Kara ye nin ye Kunba ye o tuma na qu'est-ce qui se passe donc maintenant an bɛna kuma di u yɛrɛ ma a tɛ bɔ ne da kɔnɔ dɛ u yɛrɛ de bɛna a ɲɛfɔ aw ɲɛna sisan mun de tun kɛra an bɛ ko jumɛn de kɔnɔla la min de bɛna kɛ donc a ye vidéo in partager donc Kara vraiment an bɛ i fo parce que i y'an reçoit f'i ka du kɔnɔ a diyara an ye kosɛbɛ parce que an y'o de fɔ c'est l'info à la bouche a ka di anw ye ka ko ta a sun de kɔrɔ ka se ka kunnafoniya sanniman di adamadenw ma alors an y'a ye k'a fɔ wagati la réseaux sociaux sanfɛ i ni Kunba aw tun filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma a wagati la maliyɛn kɔni bɛɛ y'aw dɔn aw taara plateau caman fɛnɛ sanfɛ an y'a ye k'a fɔ Kunba k'i tun ye a abandonné en plein vol u b'a fɔ cogo min na ko ka taga muso wɛrɛ furu an ye kɔɲɔ images ye an ye robe de mariée ye an ye fɛn caman ye bon sisan Kunba kɔni sigilen filɛ nin ye yan nɔ et moi je sais que ko min kɛra Kunba la ni tiɲɛ kun don san tun tɛ Kunba sigilen sɔrɔ ni sourire ye yan d'accord donc sisan mun de bɛ aw bolo ka fɔ maliyɛnw ye et qu'est-ce qui s'est réellement passé Kara? Idriss, merci beaucoup. A diyara n ye. Bon, avant que n ka kuma daminɛ, je tiens à demander mes sincères excuses à l'équipe Galonta la. D'accord. Est-ce que vous m'avez faamuya? Salifu n'a ka mɔgɔw. Franchement, an taara an ye émission kɛ mais u tun t'a dɔn ce qui s'est passé réellement parce que u ye ɲininka mais nous avons confirmé que c'est réel. Est-ce que vous voyez? Même après émission publiée ni fɛnw na mɔgɔw b'a la ko a bɛ taa tiɲɛ tɛ donc il a rappelé. Est-ce que vous avez faamuya? N k'a ma n ko bon tiɲɛ yɛrɛ la an jo t'a la mais n'an tun ye a yira ale la ko
mise en scène kuno par exemple donc du coup a kun tɛ kɛ tantɔ i n'a fɔ a kɛra cogoya min na bi in na voilà. D'accord, alors Kara an bɛ fɛ ka mun dɔn sisan parce que i b'a dɔn ne yɛrɛ aw ka ko in dɔn cogo min na parce que i b'a dɔn ko in ye ne sɔrɔ kɔɲɔso la ne ye images lajɛ effectivement c'est dans Galonta la ne kɛlen ko émission suit moi j'ai dit que nin ko in tɛ tiɲɛ ye quoi ne ye ko in daminɛ yen de parce que quand j'ai vu les scénarios comment c'était monté comment après tout ce que tu as fait à Kumba ka tila ka na ta kana o sigi et puis Kumba bɛ ka pɛrɛn cogo min na tan bon j'ai dit que il y a un peu d'exagération dedans quoi o kɔfɛ tuguni n taara aw ka mariage in scénario bɛɛ jateminɛ et puis aw ka malchance kɛra mun ye aw taara film in tourner yɔrɔ min na yen ne ka vidéo kɛ yɔrɔ de ye quoi ne yɛrɛ Idriss ka 80% des vidéos bɛ tourner restaurant Daily Food de la ni b'a patron fo sa n'o ye Kawusɛn Jakite ye n ka cɛ duman don a bɛ to ka pizza kɔgɔlenw di yan n ka to k'olu dun dabara la voilà donc o ye fɔlɔ ye filanan ne ɲɛ b'a la n y'o f'i yɛrɛ ɲɛna kɔɲɔkɛ bazin ye nin de ye o nin de ye kɔɲɔkɛ bazin 3 pièces duman quoi fo bɔrɔ bɛ bɔ quoi i m'a ye mais e ta in non waso tɛ dɛ mais en fait non waso tɛ e ta in kun ye dagabɔnda de ye quoi parce que e taara dɔrɔn ka bazin dɔ don dɔrɔn i ma 3 pièces don hali i senna samara nin bɛɛ de bɛ jateminɛ furu kɔnɔna la bon o kɔfɛ n y'a ye jeliw bɛ ka so welela yɔrɔ min na mais mɔgɔw tɛ ninnu bɛɛ jateminɛ mais i b'a dɔn an ɲɛ ka bon quoi an bɛ décryptage de kɛ 3 minutes pour mieux comprendre n kun bɛ o de k'aw kan bi normalement o de kun kan ka k'aw kan bi n'an tun ma ɲɔgɔn sɔrɔ quoi mais heureusement comme i yɛrɛ taara an sɔrɔ kɔɲɔso la donc j'ai vu que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ audience kɔnɔna la a bɛɛ denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba kelen kun tɛ yen n t'a dɔn n'i yɛrɛ ka jateminɛ bɔra o kan hali ni film don cogo i ka chance kɛra min ye dɔrɔn an taara tourner kɛ restaurant la sinon ne bɔra an ye jeu min kɛ Galonda la sanfɛ Salifu nin yɛrɛ ma foyi faamuya fɛn min na yɔrɔ min na kɔni Salifu ninnu fana tɛ kelen ye sa n ko ne an ye vidéo daminɛ décryptage de d'accord donc sisan n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna dɔrɔn o yɔrɔnin de ye ne yɛrɛ tike dɔɔnin quoi parce que ka mariage jama sumu bɛ ka kɛ musokɔrɔba tɛ ye cɛkɔrɔba tɛ a bɛɛ ye denmisɛnnin bunburunninw ye san 12 san 11 ninnu je me suis dit que c'est pas logique quoi vidéo yɛrɛ tun bɛ n kun mais n tɛna se k'o yira on passe sur tout ça alors an bɛ fɛ ka mun dɔn sisan ko in yɛrɛ laɲini o tun ye jumɛn ye janni an ka don fɔlɔ n bɛna kuma di Kumba yɛrɛ ma fɔlɔ a fana ka fila fɔ mɔgɔ ye Kumba ça va Kumba maloya dabila i k'i yɛrɛ bɔ timidité kɔnɔla la quoi d'accord i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ maliyɛnw ye jɔn ye Kumba yan n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ne de ye Kumba Samake ye Alu Samake den Aramatu Balo den ni Bintu Keita den ne de ye Kumba ye d'accord mais Kumba an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna cɛ i bɛ se actrice ya la dɛ fo ne yɛrɛ kun ɲɛji bɛ fɛ ka bɔ i nɔfɛ au début cɛ i fɔrilen don koyi e tun bɛ ɲɛji minnu bɔ o tun ye filtre de ye wa ou bien réalité de tun don Idriss filtre kun tɛ réalité yɛrɛ de kun don parce que en tant que actrice i ka kan ka baara kɛ comme actrice i man kan tɛ ka baara kɛ comme i bɛ ka don a la bi donc n y'a kɛ o de kama d'accord alors Kara sisan maliyɛnw kɔni bɛ fɛ ka faamuyali sɔrɔ et je sais que u bɛna faamuyali fana sɔrɔ parce que aw ye explication min di a explication a donna ne kɔni kunkolo fɛ alors i bɛ se ka walawalali fɔ maliyɛnw ye mun yɛrɛ de y'a to aw ye nin scénario in bila sen kan wa Idriss an ye nin scénario bila sen kan parce que nin ye fait de la société de quoi d'accord est-ce que m'a faamuya donc du coup ça ni Mali kɔnɔ an yɛrɛ ni min mɛ an tulo la k'a kɛra mɔgɔ min na c'est trop est-ce que donc du coup o de la an essaie ka nin bila sen kan c'est pour montrer ka conseil di bɛɛ ma cɛlakaw musolakaw u ka bila u kunna mɔgɔ man ka muso la espérer ka nin sanba kɛ n'a ye i m'a furu moi même j'ai joué le rôle bɛɛ y'a ye est-ce que i bɛ k'an faamuya donc o ko nin de kama an ye nin bila en place d'accord mais aw kɛlen ka a bila en place est-ce que aw yɛrɛ kun bolo a kun bɛna Mali minɛ tan wa parce que aw ka histoire a tɛmɛna Mali yɛrɛ kan a ye bɛɛ touché bi na aw mana taa fan o fan kara hali sisan an jɔlen bɛ da la ɲɛ t'a la mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ u bɛ ka kule ko kara aw kɛra starw ye sisan mais est-ce que au début aw kun bɛ nin bezi in bila sen kan tuma min na aw bolo a kun bɛna se nin niveau ma wa bon au début comme déjà an yɛrɛ ka baara bɛɛ bɛ ne ni Kumba dɔn ni conseil di de est-ce que i b'an faamuya o yɛrɛ de y'an ka baara ye on a décidé ka conseil de di tantôt mais franchement l'histoire a touché plus de personnes qu'on pensait est-ce que i b'an faamuya bon l'objectif o fana objectif dɔ ye parce que en tant qu'artiste ni yɛrɛ bɛ ka conseil di mɔgɔ ma i bɛ fɛ mɔgɔba de k'a lamɛn est-ce que i b'an faamuya o hukumu kama a selen mɔgɔba kunna vraiment o fana diyara n ye kojugu mais quand toi tu as vu que sur les réseaux sociaux mɔgɔw bɛ k'i nɛni parce que a wagati la e de kɛra le monstre ye parce que bɛɛ ko Kumba de ye victime i b'a dɔn an maliyɛnw filɛ nin an bɛ victime de fɛ ne b'o fɔ depuis n bɛ Europe n ko maliyɛn bɛ victime de fɛ wa o kuma o tɛ wuli dɛ victime de ka di maliyɛn mɔgɔw kun commencera k'i nɛni hali o don n ye capture dɔ ci yɛrɛ ma dɔw bɛ k'a fɔ ko on va se ko ne kun ye n désabonné ka bɔ a la ko ye ja baiser kun don donc maintenant quand toi tu voyais ça comment tu prenais ça bon Idriss au niveau là ça i b'a dɔn mɔgɔ si tɛ arrivé
n'i ma nɛni surtout réseaux sociaux sanfɛ parce que hadamaden bɛɛ n'a hakilinata de don bɛɛ n'a ka faamuya de don donc du coup nɛni ni fɛn ninnu ne sɔnna a ma parce que imagine hali n'i sigi ka film lajɛ ni bandi ni acteur tɛ film na film kun t'a la est ce que b'an faamuya donc ni film bɛ yen nɔ ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ il faut que bandi ni acteur ka k'a la donc c'est à dire nɛni ni fɛn ninnu ne sɔnna artiste ya ma de donc ne sɔnna nɛni ninnu ma parce que bɛɛ n'i ka hakilina de don ni minnu ye nɛni kɛ c'est que u m'an ka faamuya u m'a faamuya ka taa an bɛ fɛ ka faamuya cogoya min et puis a tɛ digi an na dɛ on les comprend aussi. ok o kɔfɛ Kara an bɛ fɛ ka dɔn muso in a fɔra k'i ye Kumba abandonné ka taa min ta ale fana actrice de ye wa ale ye jɔn de ye au juste dans cette histoire parce que an y'a ale fana bɔra ka vidéoman dɔw jaabi mɔgɔw ko muso furuta tɛ tatouage b'a la an y'a ni dɔw ye ɲɔgɔn sama donc maintenant ale fana ye jɔn ye. Idriss i b'a dɔn nin ko in na on avait plus de leçons k'a di mɔgɔw ma halisa koba de tun b'an kɔnɔ an tun bɛ fɛ ka min kɛ ko in kɔnɔna la quoi mais à un certain niveau ni ko sera yɔrɔ dɔ la mieux vaut k'i k'a kuncɛ quoi est ce que ouais sinon an sera ka mɔgɔw atteindre cogoya min na tan idée ba de tun b'an kun na bon la dame que j'ai mariée aussi c'est une comédienne elle s'appelle Mariam i bɛ ka ya donc an ka film dɔ yɛrɛ de tun bɛ yen nɔ en tournage est ce que ouais dans le film s'appelle Éducation avec chaîne et Kelly ka chaîne YouTube kɔnɔ est-ce que donc au tournage de là je dois me marier avec la fille est-ce que vous en faamuya donc mariage hokumu kɔnɔna la moi et Kumba an y'an sigi on a vu cette idée ensemble est-ce que donc an y'an sigi on m'a pratiqué on a appelé un frère Kelly yɛrɛ y'an dɛmɛ a la kojugu an ye idée échangé avec Lion Force Malfra est-ce que c'est un ami aussi c'est artiste do a fana bɛ dɔnkili da donc du coup avec mon frère Sidibé de la Voix d'Afrique mais n'a tun bɛ communication kɛ kojugu est-ce que b'an faamuya donc du coup an y'a essayé ka nin ko in sigi sen kan ainsi de suite. Tiɲɛna vous êtes fort vraiment aw ye ne kɔni dabali ban dɛ parce que ne yɛrɛ tɛ dɛ maliyɛn m'a fɔ ko nin ko in daminɛ ma ale ta a tigi ye nkalon tigɛ walayi parce que ko in daminɛ Kumba an bɛna se ale de ma sa parce que Kumba de ye force don ko in na dɛ Kumba e ka sortie in a cɛ ye sortie in fana préparé dɛ ka bɔ dɔrɔn ko Kara ye abandonné en plein vol k'i sigi ni ɲɛjiw ni fɛnw ye tantɔ alors Kumba n bɛ fɛ ka mun dɔn sisan Kara y'a ta fɔ Kara y'a ka explication di e yɛrɛ fɛnɛ sisan mun de b'i bolo k'a fɔ maliyɛnw ye nin histoire in na i b'a to i m'a minɛ. D'accord comme Kara yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na bɛɛ bɛ ne yɛrɛ dɔn réseaux sociaux sanfɛ ni conseil di hali n ka comédie n bɛ se k'a fɔ n bɛ Tente b'a fo k'a barikada ani Nangila filanu olu de kɛra sababu ye ka n don comédie kɔnɔ n'o tɛ n tun bɛ conseil de di mais n ye conseil fana sɔrɔ cogo di k'a di TikTok sanfɛ n tun bɛ ka musique de kalan Burama Sumani fɛ yen bon bɛɛ b'a dɔn n'i taara Burama Sumani fɛ yen i bɛ kɛ kumakɛla ye o diyagoya de n'o tɛ ne yɛrɛ buruju si tɛ kuma hali ne fa ni ba bɛ maloya k'u ɲɛjɔ mɔgɔw la ka kuma bon n taara Burama Sumani ka yɔrɔ n ye sansi sɔrɔ ka taa yen nɔ n tun bɛ ka musique de kalan yen nɔ donc en même temps n ye kuma faamuya yen nɔ n ye kuma tacogo n'a bilacogo n bɛ n débrouiller a la n tɛ kuma dɔn mais n bɛ n débrouiller o la n nana TikTok sanfɛ ni kuma in de ye bon Tenteba ni Nangila filanu olu de ko n ma Kumba i ye actrice ba de i bɛ se ka kɛ fɛn ba de donc an bɛ fɛ i ka don comédie kɔnɔ a daminɛ a tun man di n somɔgɔw ye mais n fa yɛrɛ nana faamuya kɔsana in na a ye n to yen nɔ Tenteba taara kuma a fɛ a n'o ye ɲɔgɔn faamuya donc n donna comédie kɔnɔ o cogoya de la donc nin ko in nana cogoya min na i b'a fɔ Kara y'a fɔ cogo min u ye mariage in kɛ don min na a ko ne ka na ne ko non ne bɛ tournage dɔ la n ko ne tɛ se ka na a ko bon n ye vidéo kɛ k'a bila vidéo in ta i ka collage kɛ ni vidéo in ye i bɛ jouer cogoya min na n bɛ fɛ i ka jouer n'a ye o cogo kelen fana de la n ko est ce que ne bɛna collage kɛ ni nin ye a ko ayi ko collage kɛ n'a ye bayi n ma sɔn ka collage n tɛ vidéo kɛra samedi don komi maliyɛnw fana bɛɛ n'i ka faamuya cogoya don n'o tɛ mariage vidéo bilala samedi de a ma bila dimanche vidéo bilala samedi Kara ye ne wele k'a fɔ ne ma sɔn ka collage kɛ ni vidéo ye samedi dimanche tuguni Kara ye n wele sɔgɔmada fɛ ko Kumba mun na i ma collage kɛ ni vidéo in ye n ko n y'a mɛn n bɛna collage kɛ ni vidéo donc la ne ye vidéo in ta ka collage kɛ ni vidéo ye k'a bila dɔrɔn ne y'a ye commentaire cayara ko Kara ye kuma janfa donc dɔ nana commentaire bila an bɛ yafa ɲini a tigi fɛ Fatumata a ye commentaire bila ko san 3 dɔrɔn kama ko mun de kama ne bɛ kasi ne fana y'a jaabi commentaire la n ko san 3 tɛ tile 3 ye i ni mɔgɔ ye san 3 kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ni diɲɛ y'aw dɔn surtout a bɛ réseaux sociaux de sanfɛ hali n'o tigi bɛ furu a man kan tɛ ka bila réseau sanfɛ munna n bɛ ka yafa deli Fatumata fɛ parce que ale m'a faamu an bɛ ka mun kɛ donc ale man kan tɛ k'a fɔ fana ko san 3 parce que mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu ni u ye san caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc hali n'i ye muso furu i b'i yɛrɛ bonya k'a kɛ i man kan tɛ k'a bila réseau sanfɛ i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ muso dɔ de tɔɔrɔ
i ni mɔgɔ si tɛ san 3 kɛ ɲɔgɔn fɛ Idrissa k'a bɛ tila ka muso furu ka tila k'a fɔ k'a b'i ɲagari kɔrɔ labɔ k'a bɛ diya i ye donc o de kama n y'a yira maliyɛnw na mais mun kama kuma yɛrɛ sera ka nin yira maliyɛnw na tantɔ parce que nin ka de la ka kuma yɛrɛ sɔrɔ min kɛra ne la ne fana y'o de yira ne y'o de ta en réel k'o bila 7 ans de relation a tigi ye muso furu ka kuma to yen nɔ donc ne fana ye n ka vie de lajɛ k'a ta en réel k'a bi donc nin ko in ye e sɔrɔ réalité yɛrɛ la ko in ye ne sɔrɔ réalité de la donc min kɛra ne la o la dɛ ne fana y'o de yira maliyɛnw na k'a yira cɛw fana na ni aw ye musow tara ye a bɛ nin de kɛ muso la a bɛ se ka muso bila ka diɲɛ ko bɛ kɛ i bɛ se ka sɔn fɛn bɛɛ ma a kama parce que diɲɛ y'aw don ɲɔgɔn fɛ ka ban c'est vrai d'accord mais an y'a ye k'a fɔ a wagati la mɔgɔ caman tun bɛ ka a fɔ kunba kara cɛ dan ye kara kelen de ya o tuma mun de bɛ yen nɔ i tɛ fara cɛ in na ten a bɛ tan mais e yɛrɛ bolo sisan est-ce que ni cɛ ye i abandonné ka promesse layidu ta i ye k'a bɛ n'i furu mais a tilala ka taa muso wɛrɛ furu k'i to yen nɔ est-ce que e ye dusukasi min bɛɛ yira réseaux sociaux sanfɛ tu penses que ça en valait la peine? bon n'a y'i to i ka taga muso wɛrɛ furu parce que ça dépend a ye kanu in kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na a ye minnu passé aw ni ɲɔgɔn cɛ aw de b'o dɔn ka adamaden e kanu ka don ne la a ka nɔgɔn kojugu mais a bɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ i b'i ka dusukasi yira o ye diyagoya di donc et puis fana n'i b'a tigi fɛ i b'i ka dusukasi yira ne y'a yira dɔrɔn kara ne tun b'i fɛ di i tun man kan tɛ ka nin kɛ n na n ye n ka fɛ yira la parce que n'i t'a tigi fɛ n'a ye muso furu e ka mun de b'a la i ka fosi t'a la o mais n'i bɛ mɔgɔ fɛ o de bɛ ko caya o d'accord kara tiɲɛ yɛrɛ la vraiment aw ka nin ko in kɔni an bɛ se k'a fɔ aw ye acteur baw ye parce que n y'o de f'i ɲɛna maliyɛn tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko nin ko in tun b'ale ta mais je sais que maliyɛnw bɛna a faamu parce que aw y'o de fɔ aw y'a dabɔ conseil de kama aw y'a dabɔ en tant que acteur k'aw bila rôle dɔ de kɔnɔna la ka réalité lajɛ comment ça va se passer mais i tilala k'a fɔ ne ɲɛna tuguni vous avez décidé d'arrêter parce que aw ɲɛ b'a la maliyɛnw bɛ k'a ta trop à cœur aw ko tiɲɛ yɛrɛ la baiser ye tiɲɛ mais a ka ɲi tan sinon i yɛrɛ ko ko plateau caman tun ye aw wele aw tun kan ka taa plateau caman fana sanfɛla la mais vous avez quand même décidé de mettre un frein à ça parce que aw tɛ fɛ aw m'a labɔ mɔgɔw dusu ka kasi aw y'a labɔ ka message dɔ de passer message mun ni vraiment a bɛ se ka mɔgɔw sensibiliser cɛ minnu n'u u bɛ nin ko in kɔnɔna la u k'a dabila parce que u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ toujours aux côtés de la victime u bɛna muso de dɛmɛ donc a kumasulu bɛ se cɛ yɛrɛ de ma mais aw nana ye mɔgɔw y'a ta trop à cœur dɔw ye a kɛ i n'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ de don kunba bɛ ka souffrir de o de la aw y'a décidé k'a fɔ vraiment bi aw bɛna maliyɛnw na kunnafoniya k'u labɔ ko in kalama alors an bɛ fɛ ka mun dɔn an filɛ nin wagati min na i ko sisan kara furulen don ou bien kara furulen tɛ? non bon kara ma furu fɔlɔ. Kara ma furu? ayi kara ma furu fɔlɔ. hali kara ma deli ka woro bɔ? woro bɔlen don bon yɔrɔ la mais foli bila an ka madame yɛrɛ a n'a ka famille bɛɛ pour la compréhension et c'est ka donc du coup n ye woro bɔ. Kunba nɔfɛ? awɔ Kunba nɔfɛ. maliyɛnw aw tɛ nin partager ko woro bɔra dɛ donc Kunba ko woro bɔra sisan kɔni i lafiyara ou bien? i lafiyara kosɛbɛ? n lafiyara. Kɔrɔw fana tɛ baiser wɛrɛ ye dɛ? ya o tɛ baiser dɛ. maliyɛnw b'a fɔ k'an tɛ se foyi la ni baiser tɛ dɛ. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. d'accord donc maintenant sisan an y'a ye k'a fɔ ko i tagara renouveau sanfɛ Salif ka plateau galon t'a la kara yɛrɛ bɔra sa notamment ka excuse présenter Salif n'a ka galon t'a la c'est un bon petit frère hali ne ka mariage soirée la vraiment il s'est déplacé ka na fɔ n ka kɛnɛ kan ani koro ani Lildu ninnu bɛɛ nana ɲɔgɔn fɛ n ka foli belebeleba bɛ Salifu ye a plateau kan mɔgɔw ko k'i wulila ko k'i prɛn kara kunna kosɛbɛ k'i tɛ muso furuta ye k'i bɛ prɛn cɛ kunna i bɛ se k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko bɛɛ ye jeu de rôle de wa ou bien n'i dusu bɔra i bɛ ten yɛrɛ de? kara yɛrɛ b'a dɔn n'a sɔrɔ kuma ye muso furuta ye walima n'a sɔrɔ kuma tɛ muso furuta ye parce que kara b'a dɔn ko kuma tɛ yɛlɛn ale ta sanfɛ n'a sɔrɔ an bɛ so mais jouer la i b'a yira min bɛ i b'o de yira nin yɔrɔ la n bɛ yafaba ɲini Salifu fɛ ani n tɔgɔman Sira k'a ka yafa ma parce que Sira yɛrɛ kasira an nɔfɛ. ah bon? Sira kasira an nɔfɛ ko min kɛra n na k'a ma ɲɛ ko hali n'a kɛra ale yɛrɛ la k'a bɛ ale tɔɔrɔ fɔ Sira ni kara yɛrɛ tun bɛna se ɲɔgɔn ma a ko sababuya la quoi bon maliyɛnw ye kuma caman fɔ nin yɔrɔ la dɔw ko kuma tɛ muso furuta ye parce que kuma y'i pɛrɛn kara kunna et puis kuma wulila k'i jɔ kara kunna kuma tun bɛ fɛ ka kara bugɔ bɛɛ y'i ta fɔ a si ma diginna a bɛɛ bɛnna ma parce que n donna fɛn dɔ de kɔnɔna la n'o ye ari ye n'i bɛ ari kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ bɛn i ma Idrissa ale yɛrɛ nin na i kɔrɔ fɔla i dɔgɔyara mais ne y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna n bɛ segin o fana kan n ko adamaden n'i kɛra diɲɛ ko o ko la a yira ko ne bɛ nin ko in de la kana na ko daminɛ k'a dabila n'i ma nɔ bɔ a la n y'o kelen de fɔ hali kara yɛrɛ ye yan nɔ n
n ko ni an ye diɲɛ ko o ko daminɛ nin ko in an t'a bila an b'a kɛ de f'an ka nɔ bɔ a la mais komi neni si ma digi ne la mɔgɔ kelen dɔrɔn de ka kuma digira ne la i b'a dɔn o ka kuma digira ne la kun min na parce que a tɛ ne dɔn a ko k'ale bɛ ne dɔn peut-être ne bɛ réseau sanfɛ a bɛ ne ye o ni dɔnni tɛ kelen ye na Idrissa n bɛ karisa ye ani n b'a dɔn kelen tɛ a ko k'a bɛ ne dɔn ko n tun furula dɛ a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan bon n tɛna a tɔgɔ fɔ parce que n'o de ni ne ale répondre ale bɛ vie ɲini ni j'aime ɲini de la ne ye n ta ɲini cogo min na ne bɛ fɛ a fana k'a ta ɲini o cogo kelen de la a kana fɔ k'a b'a ɲini ne kan ka ne tɔgɔ tiɲɛ ou bien k'a b'a ɲini ne kan ka ne mangoya mɔgɔ wɛrɛ ye ne tɛ fɛ a k'a ɲini ten ne tɛ mɔgɔ caman ye vidéo ninnu ta k'a bila hali an yɛrɛ y'a fɔ n ko Salifu ka nkalon ta la an kana bila an ka page kan an ka nin to yen mɔgɔ wɛrɛw bolo bɛɛ b'i ka base sɔrɔ nin ko in na mais ale y'a ta k'a fɔ k'ale tun bɛ ne dɔn ne tun bɛ yan fɛ ne tun bɛ yan ale ye quartier minnu fɔ depuis ala ye ne da ne ma se yen nɔ depuis ne wolola ne ma se yen k'ale tun bɛ ne dɔn dɛ ne nana ka bɔ Kɔlɔnjɛba dɛ ne nana ka bɔ yan dɛ ne nana ka bɔ Kɔlɔnjɛba 16h pile a ye nkalon tigɛ n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye mun na parce que vidéo in lajɛla trop nkalon bɛ vidéo in kɔnɔ et puis mɔgɔw bɛ ka tila ka vidéo in ta ka tila k'a kɛ ka ne neni n'o tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye neni fɛn fɛn fɔ ne ma kuma i tɛ muso furuta o fɛn fɛn a bɛɛ bɛnna ne ma ni kara b'a dɔn ko ne kunba ye muso furuta ye walima ni kara t'a dɔn ou bien ni kara jɛɲɔgɔnw b'a dɔn ou bien n'u t'a dɔn an ka ko t'o bolo mais ale ka kuma digira na ale bɛ ka Kɔlɔnjɛba ko min fɔ tiɲɛ don ne taara Kɔlɔnjɛba ani an ka jeu in donna ɲɔgɔn na mais n taara Kɔlɔnjɛba mɔgɔ min nɔfɛ n b'a tigi fo k'a barikada Daramani Konate jinɛtigi Dara ale de ye anw la déplacer a ye so jɔ a ba ye ko kuma ne bɛ fɛ i ka y'a kɛnɛ kan i ka di ne ye donc n y'a fɔ n parents ɲɛna n y'a fɔ kara yɛrɛ ɲɛna kara yɛrɛ kun kan ka taa mais min ye kara ka tagali bali o fana kɛra interview dɔ de ye Nami y'an ka interview o de ye kara tagali bali non an bɛɛ de kun kan ka taga ko in na donc n b'a f'a ɲɛna n k'a ka sabali n'a bɛ vidéo ɲini kunba kan n'a bɛ vie ɲini n'a bɛ j'aime ɲini a k'a bɛɛ ɲini y a pas de problème mais a tɛ fɛn minnu dɔnna a kana bɔ k'o fɔ parce que maliyɛn mago bɛ anw kumakan na nin wagati in na ne tɛna bɔ k'ale jaabi ne tɛna tɔgɔ d'a ma ne ye n ta ɲini cogo min a k'a ta ɲini o cogo la dɔrɔn a banna. D'accord. Pause publicitaire. Donc, il faut que bazin tigi fo folo. Basum design. Ale de ni bazin kala kadia. Voilà. Il se ka yuru la. Ko koyoke ki comporte ni nie quoi. Donc, nga foli be basum design ye depuis asigiyoro la. Ka fo ye ko boya o yenfa. Ka sɔrɔ ka mama la fɛnɛ fo Dubai Mall. Ale fɛnɛ kelen do ka tissu duman dɔ dilan ye. Ni ala sɔnna ma o fɛnɛ mana do o fɛnɛ be yira aw la. Donc, Kara. Vraiment sisan maliyɛnw ye faamuyali sɔrɔ. Donc maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn sisan pour que vidéo kana janya diɲɛ bɛɛ ka se k'a lajɛ kumakan laban jumɛn de b'i bolo ani conseil laban jumɛn b'i bolo ka di cɛw ma minnu bɛ musow ta k'u afficher réseaux sociaux sanfɛ ka tila k'u abandonner en plein vol. Idriss n bɛ conseil min d'olu ma u yɛrɛ ɲɛ bɛ ko in na dɛ i b'a dɔn Idriss ne kɛra min ye Mali kɔnɔ bɛɛ y'a yɛrɛ i yɛrɛ ɲuman na mɔgɔw yɛrɛ bolo ko non kara in kɔni ye mɔgɔ fagala yɛrɛ de est-ce que u k'an faamuya n ko Idriss hali ne tun tɛ se ka bɔ n ka moto la bilen Idriss ne ye moto kura san casque b'a la han mais bilahi ne ma deli ka casque don ni nin tɛ o ne mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ni min ko kara dɔrɔn o de bɛ n ka fɛnw fara fara ɲɔgɔn kan parce que ɲuman tɛ o est-ce que u ka yan o dɔrɔn de bɛ u ɲɛ yen nɔ est-ce que u ka donc du coup c'est pas la peine i ka muso la espérer c'est très facile n'i tɛ mɔgɔ min fɛ dɔrɔn a to yen nɔ est-ce que u ka yan avant k'i ka vie bila retard la I b'a ka temps fɛnɛ perdu i b'a ka temps perdu est-ce que u ka yan donc du coup n'i tɛ mɔgɔ min fɛ o to yen nɔ a to a tigi ka taa a yɛrɛ kama donc du coup ne kɔni bɛ ladilikan min di Idriss o de ye dɛ an mɔgɔ ka bila u kunna an ye fɛn fɛn kɛ nin yɔrɔ in na kunba ka jeu fɛn fɛn kɛra kunba ye pɛrɛn-pɛrɛn ni dimi-dimi ni fɛn minnu kɛ ne yɛrɛ jaabi minnu kɛ ne comportement ni si tɛ anw comportement ye vie non ne b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ se k'o témoin parce que an nana sisan ne yɛrɛ y'a fɔ ala an ka introduction na n ko tu es trop timide bon kunba ta o kelen don vraiment janni an ka don vidéo kɔnɔna la ala tɛ se ka mɔgɔ l'a ɲɛ la a kumakan salen don ne yɛrɛ de bɛ k'a fɔ n k'a k'a pɛrɛn dɔɔni n ko parce que an bɛ kɛnɛma pour que micro mankan bɛ bɔ voilà sinon vraiment maa min don i b'a dɔn k'a fɔ maa ladamunen don maa basigilen don jeu de rôle ani réalité c'est pas la même chose bon malien ma se k'o fɛnɛ faamu parce que an y'a ye hali an ka actrice caman bɛ yen nɔ walaha film na muso dɔ tun bɛ yen nɔ n ɲinɛna a tɔgɔ kɔ ko awɔ voilà a ka rôle kama ko n'a tun taara sugu la ko mɔgɔw tun b'a neni voilà donc malien ma se ka olu fɛn ninnu faamu vous êtes des artistes aw ka baara ye art de donc aw ye fɛn dɔ de prouver tantôt mais a ka bon malien hakili ma quoi et je sais que a marchera ça vous a donné aussi de la notoriété parce que tiɲɛ na aw tun dɔnnen don mais bɛɛ tun t'aw dɔn ne yɛrɛ notamment n y'a sɛbɛn hali n ka publication na ne tun ma deli k'aw fila si tɔgɔ mɛn mais pourtant vous avez des millions de vues sur YouTube aw ka film dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ notamment 1h30 minutes mais vous avez fait 1 million et quelques de vues donc o b'a jira k'a fɔ aw tɛ maa gansan fɛnɛ ye quoi mais nin ko kɔni kama aw sera ka aw tɔ propulser au devant de la scène mais o kɔfɛ sisan est-ce que aw ka base in a ye nafa dɔ apporter aw ye i n'a fɔ ka contrat dɔw sɔrɔ i n'a fɔ ka fɛn dɔw sɔrɔ a ye nafa dɔ ɲɛ aw ye min tɛ conseil nin dɔrɔn ye wa
Bon, au niveau là, pour le moment, ama nafa sɔrɔ fɔlɔ. I bɛ k'a fɔ cogoya min na. Parce que Malien kun m'a dɔn min kun bɛ na en réalité. Est-ce que i bɛ k'a faamuya? Comme bɛɛ b'a dɔn sisan, ne ni Kumba an kun y'a dabɔ min kama. Malien yɛrɛ kan k'a dɔn tiɲɛ la ninnu ye min ye sisan. Est-ce que i bɛ k'a faamuya? Donc moi je crois que n'an kan ka nafa fɛn fɛn sɔrɔ, a bɛ kɛ ni interview de kɔfɛ. D'accord. Dɛmɛ sira la sisan aw mago bɛ mun na sisan ni mɔgɔw bɛ k'an lamɛn sisan n'a sɔrɔ aw mago bɛ dɛmɛ dɔ la aw ka baara kɔnɔna la sisan jumɛn de b'e bolo k'a fɔ an lajɛbagaw ye? Bon, demain niveau là, demain mandon esi bugaya. Donc du coup, an ka baara kɔni, an ka baara ye artisia de. Bɛɛ b'a dɔn min b'a kɔnɔna la. An bɛ films de kɛ, an bɛ appareil ɲɛnamaw de utiliser. Esi b'a faamuya. Production, film production en un mot c'est pas facile. I yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ. Bon, an yɛrɛ de b'an jija, k'an yɛrɛ de b'an ka film ni fɛn bɛɛ financer. Esi b'a faamuya. Donc n'an ye dɛmɛ sɔrɔ, a mana kɛ dɛmɛ o dɛmɛ quand même on est là. D'accord. Esi bugaya. Baasi tɛ. Kumba. E sali a cɛ elle est timide koyi ni ala cɛ hein ni ne kun bɛ pɛrɛn na kara kunna ja hali o tɛ se ka hali soso faga alors Kumba kumakan laban min bɛ n bolo n bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo minnu ye faamuyali kɛ ani minnu ma faamuyali kɛ ko ni an donna mɔgɔ min gasi la o k'a dɔ fili ye denmisɛnnin sew a sen ka di mais a tɛ kungo kɔnɔna dɔn mɔgɔ caman ye kara nini à cause de Kumba mɔgɔ caman fana ye Kumba nini à cause de kara maliyɛnw bɛna min fɔ aw ɲɛna mɔgɔ caman ɲɛ bɛ kara la olu tɛ kara dɔn kuma bɛɛ n'a fɔ don don ko bɛɛ lajɛlen fana n'a wagati don n bɛ profiter nin na k'a yira musow la k'a yira maliyɛnw na ko kara ɲɔgɔnna ka dɔgɔ ni ne y'o fɔ o tɛ faamu parce que mɔgɔw ɲɛ b'a la i ni mɔgɔ min gɛrɛlen don ɲɔgɔn na n'i ko k'i b'o tigi tanu o ye fu de ye parce que e de n'a gɛrɛlen don ɲɔgɔn na donc jagoya don i b'a tigi soutenir mais ko ne ta tɛ o ye ne tɛ k'a soutenir ko ne n'a gɛrɛlen don ɲɔgɔn na dɛ hali n'a ni ne bɔra ɲɔgɔn na bi ne b'a dɔn ko n ye hɔrɔn dɔ to yen hali n'an farala jɛla bi parce que fɛn bɛɛ bɛ Ala ka latigɛ kɔnɔ mais i b'a dɔn ni kara jɛra n'aw farala i b'a dɔn k'i ni hɔrɔn dɔ jɛra wa i b'a dɔn fana n'i y'a bila ko n ye mɔgɔ dɔ bila non mɔgɔ sɛbɛ don a sera ne yɛrɛ ma kɔɲɔso la don min na wallahi n y'a fɔ a yɛrɛ ɲɛna n y'a fɔ hali n dɔgɔmuso ɲɛna n ko est ce que nin de ye kara in ye tellement qu'il est posé c'est à dire timide ne ko mais n ko est ce que de ye kara ye a ko k'ale yɛrɛ de don n ko cɛ ne dun tɛ k'i choix tan dɛ on sent que vraiment c'est quelqu'un qui respecte les gens quoi kara tɛ diɲɛ fɛn fosi kɛ n'a ma ne ɲininka kuma est ce que an ka kɛ tan ou bien an kana kɛ tan e n'a ka communication bɛɛ i ka nali fɛn bɛɛ a b'a bɛɛ o dɔrɔn tɛ dɛ a tɛ diɲɛ fɛn fosi kɛ ni Kumba t'a kalama a bɛ ne hakilina ɲini ne b'a fɔ a ye an ka kɛ tan an ka kɛ tan an ka kɛ tan n'i y'a bila yɔrɔ min fana a bɛ tugu o tɛ ko min bɛ ko dɔn ka tɛmɛ a kan dɛ a yɛrɛ ko ni yɛrɛ ko min na n ko kara cɛ n da t'a la sa o ma e se k'i ka ko ɲɛnabɔ ni Kumba tɛ a b'a fɔ Kumba n'i y'a ye n b'a f'i ɲɛna ne b'a f'i ye parce que ne kelen tɛ se k'a bɛɛ dɔn e mana i hakilina fɔ sisan ne bɛ se ka n ta dɔ bila k'e ta dɔ ta n'an bɛ baara kɛ ten a ka ca Ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu ka taga donc maliyɛn musow ko kara ɲɔgɔn tɛ bɛɛ bolo kara d'accord donc vraiment maliyɛnw nin de tun bɛ an bolo bi ka yira aw la aw balimakɛ o n'aw denkɛ Idriss Martinez Konipo kɔɲɔkɛ kurakurani mana yɛrɛ ma fara fɔlɔ papa n'a buzz cɛ jo ne ka kɔɲɔ kɛ ni ta yɛrɛ ne ta kɛra tɛmɛlen de donc i ye ne dɔgɔnin de kɔɲɔ ko in la a tulo b'a la d'accord problème t'a la n'a tilala i bɛ conseil damadɔni di yan quoi y'a mɛn très bien i mago cɛ kana conseil di la i mago b'a la cɛ kana conseil di la a kɔɲɔ tiɲɛna a mɛnna parce que a y'i to kɔɲɔso la ka jaabili kɛ a bɛɛ la cɛ depuis ne yɛrɛ y'a ye quoi a sigilen bɛ n'a ka kɔɲɔkɛ fini ye quoi a bɛ ka jaabili kɛ ne ko non ko nin tɛ kɔɲɔkɛ sɛbɛlama yɛrɛ sinon mayamaga si tɛna sɔn o ma cɛ ou bien mayamaga si tɛ sɔn foli b'an ka abonné ye wallahi i b'a dɔn il y a des gens qui ont compris mais ils nous ont accompagnés wallahi ils nous ont vraiment soutenu an ka commentaire ni fɛn na il y a des fans u y'a faamuya min bɛ yen nɔ mais u y'a dɔn fana ninnu bɛ fɛ ka conseil dɔ de di tɔw ma ils ont joué les jeux wallahi franchement minnu y'an ka fɛn faamuya kara jɔn ka foli di n ka welelikɛlaw fana ma minnu ye weleli kɛ ka to ka kara bilen i b'a dɔn k'u tun bɛ weleli kɛ k'a neni han n bɛ tila k'a f'u ɲɛna tuguni n ko walayi n ko kara in tɔɲɔ dɛ olu b'a fɔ ma Kuma i dusu da a bɛ tɛmɛ kara kelen tɛ cɛ n ko mais n bɛ kara de fɛ o et puis i b'a kalama ko Daramani mun taara ni ye Kɔlɔnjɛba walayi bilayi don min na Dara ye video in ye n'ale gɛrɛlen don ɲɔgɔn na n teri don n barokɛ ɲɔgɔn don hali ni kara bɛ taa baro kɛ ale de ka so a ye video in ye a ko Kumba ko kara ye mun ko de kɛ tan tɔ ko kara tɛ sɔn ko kara ye ne ka so harama a tɛ don yan bilen ne ko tiɲɛ yɛrɛ la ko Dara ko kara ye min kɛ k'a ma ɲɛ i b'a dɔn ko cɛ de don kamalen kɔrɔ a kasira de walayi a ko Kumba k'e ka di ne ye kojugu ale de ko a musow ma ko ni min ko ko a tɛ Kumba ye n fɛ yan walima ni n nana n'aw y'aw ɲɛ kumu
a bɛ taa ka bɔ ne ka so o y'aw ka furu sali jinɛtigi Darani ale de y'a fɔ a muso ye Kara b'a kalama a kasira nɔfɛ n bɛ yafa belebeleba dila a fana fɛ ka foli belebeleba k'a fana ye k'a ni ce a ka dɛmɛw la mais n fana bɛna nafigiani dɔ k'i ye bi ka Kara to ne fɛ yen kɔɲɔso la cɛ dɔ y'a wele o cɛ ko a ma k'a jo b'a la dɛ walahi bilahi o cɛ ko Kara ko je te soutiens ko tu as tous mes soutiens ko tu as raison complètement a kɛra wa a ma kɛ mais Idriss o fana ye jagosa ye ni fana m'ale mɔgɔ kelen sɔrɔ min bɛ fara kan cɛ a ma ɲi dɛ ne tun tɛ bɔ Mali kɔnɔ bilen o i b'a dɔn o mɔgɔ minnu bɛ Kara wele k'a fɔ a ye ko a jo bɛ Kara la o mɔgɔ kelen bɛ tila ka kuma wele k'a fɔ ne ɲɛna ka Kara kɔrɔ fɔ ɲɛna donc en conclusion ko k'a fɔ maliyɛnw ye k'aw ye dɔ kɛ nafigiya la ten tɔ k'aw ka dabɔ mɔgɔw ka vie la ayi o ye ne yɛrɛ de ka ci ye o ye ne de ka ci ye k'a las'u ma parce que u ye nin ta ka nin charger u kunkolo kan doni min t'u kun na u bɛ k'o ŋuna de kɛ i m'a faamuya ka Kara neni ka Kunba neni ka t'u mêler mɔgɔw ka vie la hey ni maaw b'u ka vie la a ye maaw to u k'u ka vie kɛ bɛɛ n'i ka vie de don n'aw tɛ se ka maaw soutenir a ye maaw neni dabila aw minnu ye neni kɛ ayiwa k'o filɛ bi dɛ love duman-dumani ou bien ne o don dɛ u k'a faamuya Maliyɛnw fɛ u k'a faamuya min an ye min kɛ ka yir'u la u ka baara kɛ n'a ye quoi parce que n'i y'a ye a ye bɛɛ touché hali Mali dɔrɔn tɛ bilen o kɔrɔ b'a jira ko an ye tiɲɛ dɔ de yir'u la quoi d'accord aw ka réseaux sociaux baara nataw la mɔgɔw bɛ se ka taa abonné aw la cogo min na aw ka réseaux sociaux ye jumɛn ye an ka réseaux sociaux bɛ page b'an bɛɛ bolo Kara bɛ yen nɔ Kunba bɛ yen nɔ mais an ka YouTube principal kɔni o ye Kara design est-ce que i b'an faamuya an bɛ baara kɛ o de sanfɛ baasi tɛ page TikTok de b'an bolo mais YouTube ye Kara design ye donc an bɛ se k'a bisigi ko bi kɔfɛ an bɛ na aw ye tuguni vidéo la conseil diw la quoi hali sisan an bɛ tila ka conseil dɔ di an tɛ se k'a dabila ne ni Kara yɛrɛ de tagala ye ɲɔgɔn ye n'est-ce pas Kara à vie an ka keli yɛrɛ fo parce que hali nin tour an ka fɛn projet in kama depuis a yɛrɛ y'a ye hakilina min b'an na il a décidé ka film repousser mariage c'était dans son film a kan ka bila juste la semaine passée là quoi mais il nous a vraiment aidé an b'a fɔ maliyɛnw fana ni film épisode bɔra u ka taa lajɛ o de ye layɛli dan ye aw kɔni keli éducation kɔnɔna la aw t'an ka fini la u ka saboteli fɛn fɛn dalen ka sawura ni fini a ye taa lajɛ n'a bɛ ten d'accord donc vraiment ni ne tun bɛ an bolo ka yira aw la ni y'aw balimakɛ o n'aw denkɛ Idrisi ye n bɛ n ka partenaire fo n'o fɔlɔ-fɔlɔ o ye Aba Immobilier jeune min ka baara bɛnnen don sojɔ ma Mali kɔnɔna la après an bɛ Tap 5 mɔgɔw fo application don n'i y'a télécharger k'i to Europe Amérique i bɛ wari ci ka na Mali la à partir de 2 euros donc Tap 5 aw bɛ se k'ale télécharger ka Batuli fo nin wagati in na olu bɛ Kayi donc u tagalen don festival dɔ la Kayi kɔnɔna la yen nɔ donc mouvement Ambiko an b'olu fo ka Asfiya fo Fatumata Mint Barka donc o kɔfɛ an bɛ Dubai Mall fo Mamala ale de bɛ anw habillé tissu la ka te Ashura fo Uma Ag n ka furu in kɔnɔna la a ye dɛmɛba don anw ma sabula a nana invité fɛn fɛn tun bɛ CICB kɔnɔ plus de 300 personnes ka te d'a bɛɛ ma ka te di serveur ma ka te di gardien ma maa si te ma k'i nɛgɛla ye a don su a tilala tuguni ka donboloninkan ye k'an ka yɛrɛ dɛmɛ n'o ye donc an ka foli belebeleba o bɛ se patron ma n'o ye Uma Ag ye Uma Ag kɔfɛ an bɛ docteur Jako fo 1000 merveilles santé donc foli belebeleba o bɛ se ale fɛnɛ ma nin wagati in na ka la boisson tasti mɔgɔw fo donc o ye boisson ye min n'ale de da ka nɔgɔn bi Mali kɔnɔ jour la sisan an bɛ caméraman yɛrɛ fo n'o ye Saliya Basi Kulubali nin ye baara daminɛlen kɔɲɔkɛ bɔra kɔɲɔso la ni Ala sɔnna ma an bɛna don ka dugu actualité o ni dugu nouvelle ta k'olu di aw ma ka Kunba yɛrɛ fo aw ka nin waleya ɲɛnama in na aw ka nin conseil nin na je pense que cɛw y'a faamu a bɛ minnu kɔnɔ ka abandon en plein vol kɛ je pense que n'u miiri siɲɛ caman janni u k'a fɔ k'u bɛ donni ko kɔnɔ ka Kara fɛnɛ fo vraiment i ye nin caman supporter donc an b'a fɔ i kanubagaw ye mun ninnu kun dimini du kɔrɔ ko tiɲɛ tun tɛ juste conseil de tun don i yɛrɛ ɲuman na Salifu télé de don aw taara ka plateau sanfɛ ko a tun y'aw wele a tun ma bɛn a ma donc ka excuse présente ale la hali ni ne yɛrɛ tun t'a kɔnɔla la sa mais c'est un bon petit frère n ka mɔgɔ sɛbɛba don donc vraiment n fɛnɛ bɛ n profiter ka fara aw kan k'a fɔ a ye ko vraiment nin ko in b'a kɔnɔ an bɛɛ bɛ milieu in dɔn quoi Bezi ale yɛrɛ bɛ Bezi in dɔn kosɛbɛ voilà donc hali n'ale tɛ papa n'a Bezi sa a fɛnɛ na kɛ oncle n'a Bezi donc an bɛ a fɛnɛ fo quoi oui i jɔ n kɔrɔmuso fana dɔ fo Mariam Samaki parce que a ye n soutenir trop madame Doumbia Mariam Samaki n fa tun dimina parce que mɔgɔw bɛ ka welewele fan bɛɛ fɛ k'a fɔ a ɲɛna a ko n ma k'a siranna mun ye réseau ko la k'o de ye nin a tun tɛ kuma an fɛ yɛrɛ mais mamu de wulila ka bɔ a fɛ yen k'a deli k'a k'a faamuya ko denmisɛnninw b'u ka ko la donc ko réseau sociaux sanfɛla de don ko mɔgɔw bɛ k'a wele ka min fɔ a ɲɛna k'o ni tiɲɛ tɛ kelen donc n bɛ mamu fo k'a barikada a n'a cɛ Dirisa Dunbiya Maliyɛnw o tuma na an bɛ Kalaban Kara fɛ yen nɔ Kara ni Kunba fɛ yen nɔ donc maintenant aw bɛ nin dossier in nin boucler la quoi ça c'est fini maintenant aw b'u dɛmɛ ni dɛmɛ min ye aw bɛ se ka o de d'u ma sisan nɛgɛjuru sira bɛ se ka di ou bien an ka panw kunna an bɛ se k'a di kɛ n'an ka nɛgɛjuru sira ye 73 39
39 46. D'accord. Kumba. 74 52 42 08. D'accord. I bɛ segin a kan. 73 39 39 46. Voilà, o b'a sɛbɛn commentaire la quoi. I bɛ segin a kan. 74 52 42 08. Ayiwa n bɛ kuma kelen fɔ aw ye bi aw ka téléphone bɛna sonner dɛ. Lakalita ɲininaw bɛ na an ka cɛ aw bɛ compte rendu ba de k'u ye bi. Ok donc maliyɛnw an b'aw fɔ aw ka kulomajɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan surtout tunkarankew parce que olu de bɛ vidéo nin lajɛ kosɛbɛ. Kara yɛrɛ ko k'a ka foli belebeleba bɛ se tunkarankew ma k'olu de b'u ka filmw lajɛ kosɛbɛ donc an b'aw fɔ aw ka kulomajɔ la k'a fɔ aw ye k'aw salamalekum.